tonga kala ahadisa kala ngeko anga kala anga alada aye tonga kala sele suran kala ngeko anga kala anga alada koni kibe ala sebe ala tirafe wani makala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما الماء سلامه أما بلا جلن فو نواتينا الحمد لله رب العالمين أما بوفو كأنكر مغفو كأنغ مغفو كأرجو بارك الله وأن يمغي صوب بلا جلن فو maoma klube ankana ni watina aywa malikono malikoka anga foli ananga dowu be katara aw bela jelema ambani ni aw fana fe aka dowu ke amfanaye ambi Allah subhanahu wa ta'ala dili alaka ambe sema anka aywa nganyala ananga fota ananga ke walila Allahumma amin wala hanamin be ambulo bi مفهوم البدع كونغا وهي أنواع النوازل المستجدات وكيفية التعامل معها ni Allah subhanahu wa ta'ala sona ni wati man tantekema kuma mena kuma ni wal handai ne kabbi o ye jumenye anya ira ka fo ni go be kuma bid'a ka bo muqaddimatu do be nyebla do be no fika awa yelem lawlu kan folo pour que ga wal handa do yorona surala o kama kitabu tigi aywa be kan nyebla do ke nyebla min be ambulo bi oye kuma kokura minu be ke awa nyana mayre konnala akera dina ko yo amake dina ko yo kokura minu be ke nyana may konnala o kokura be kla kata sikoro majulima awa nyana mayre konnala kokura minu be na o be kla katra claro julima bon et bi kokura minnu be ke fana donmaw babla minan jumen kono donmaw ka bara ke chugo tekelenye o kokura minnu na o ma donmaw be abla minan jumen kono o lube kokura minnu ke chugoti o babla kiri jumen minan kono o kuma ni wala handare be ambulo bi ni Allah subhanahu wa ta'ala sonama aywa amena dawkuloka ala kam be sawbama afo chugo nyuma ala ko noya afa mun chugo nyuma ala ko noya lamele kelawe sigite bene na nyara ka fo sharia islamia sharia be wati bela jelenta abe yoro bela jelenta ka fo wati do beno wati do temena islamia ko misika appliquer mais si ça te ka appliquer ayi ka fo wati do temena islamia ko misika labara mais si ça te ka labara awa wote alaka sharia la bedeye ka fo islamia sharia barab se ka yoro dola mais yoro dola se ka la bara ay bo ka fo islamia sharia se ka kodo nyina bo se ka kodo nyina bo ay sharia yi akan wati bela jelena akan yoro bela jelena wa islamia sharia abe fem bela jelenya bo adama de kan nyina ma yakono ibe la fi fem fela sharia be abela jelenya bo kadima ala ka fam ci ko ñu mandi anaw bela jelima o kuma ni kokura minun kera dina konnala anyo fo sigite nan ko fo kiri de kasura ala ma don bawdi bu cesiri ka sega segali ke ka kiri ni ka bla fena o kuma o kokura nunu yere sa nyana maya kono kokura minun beke o bela jele sigoro majuli bo ani kokura minun mana ke fana bo silameyare ka yeli la abe kokura minu be bla minan jumen kono أكو فإذا وردت النوازل المستجدة من أمر الدين على المسلمين فلهم في ذلك الطريقان لا ثالث لهما دينا كنا نكوكرا دونانا
silamɛw kun tɛ min dɔn ka kɔrɔ o kuma ko sira fila de bɛ yen nɔ sira fila de bɛ silamɛw bolo dɔnnibaw bolo o ko in na sabanan t'a la الأول أن تكون النازلة المستجدة منصوصا عليها في الشريعة فلو يتصر كوكرا من فلانية أو كوكرا يفولن دو سلامية كغافيو كونو قرآن كونو والمحادثة كونو bo do be se ka fo bo fem min fora qur'ana la déjà fora hadisa la déjà yalo ko kuraywa ay la minen to yi fem min fora qur'ana la wal mana fora hadisa la te ko kuray mais ab se ka ke binisbati li shakhs al akhar ko kurado abe no ka koro me karsa ale kunta do donc man na sera ale ma domina ale ka hakela ko kurado ina famena misali min di insha Allah akira sahaba dola بالنسبة له أمر حادث والما أمر محدث من الصحابة توفي كوكرته نا أكمل كوكرة من ناس رو أن كن تا كلامه أن في كوكرة دو أن كن تا كلامه كافو كما أن يغنى دلك كدينا كنو مجا أن يغنى دلك كدينا كنو الدلو يربي كورانا كنو والما الدلو بحادثة لا أكمل كو فيجب على المسلمين الانقياد والاستسلام لربهم عز وجل ولرسولهم صلى الله عليه وسلم okuma madama na koni o kokura kiribe sur qur'an la wal ma kiribe sur hadisa kono okuma wajibi do anga sigi katara umma anga so ala kiri min fo anga so umma ka baraka nay kadaka allah subhanahu wa ta'ala ko qur'an kono wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idha qada allah wa rasuluhu amran an takuna lahum al khiyara من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أكو أمانغا مؤمنية تيما والما مؤمن مسلمان ni ala ye kodo kiritike ka fo aka kenin kesugula ala kira ye fenno kiritike ka fo aka kenin kesugula o kuma emman ka fo kibe shawara nyini ala ye min fo nyina ala kira min fo nyina e kanga wasando de kana fo kibe shawara nyini kira be ni tay okuma ko wa man ya'si Allah wa rasulahu okuma ni momi ala suso ka kira suso o tigla mo tunni la min bangilelo okuma ala min fo enyana kira min fo enyana iyo blaka fi be dore nyini e tunni min ni te fika sigi ko fe ala kan gisoma wa min amsalati dhalika ijtihadu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu fi imra'atin tuwfi anha zawjuha qabla ad-dukhul biha wa qabla tasmiyati al-mahr laha فاجتهد في بادئ الأمر بأن لها مهر مثيلاتها من النساء ولها الميراث وعليها العدة فقام رجل من أشجع منهم معقل بن سنان رضي الله عنه فقالوا نشهد أنك قضيت بمثل الذي قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في امرأة منا يقال لها بروع بنت واشق فما رؤيا عبد الله فرح بشيء ما فرح يومئذ إلا بإسلامه misali min be ambulo ko wala o ye Abdullah ibn Mas'ud ko korado de la kale soro alikum madil ko kum medina la amadil kaye o ye jumenye musodo de che fatura muso mamene len kunda che fatura kasoro doni make donc angal la dala ma fo konyo kasoro konyo make foi matte me che no muso che et puis furna folo fana hake ma fo bon comme si ça la dalabta sur qabla angal la dalabta sur furna fulu haket donino mais bita sur gale walma qabla do la sika sur halbi furna fulu be teremeli abe be haket do ka fo haket do to te okuma ni haket do nte yoro mina na be teremeli abe be haket do ka donc la jini yodi male musoma mine furna ful hakema fo uma ben hake foika ala yake che fatura kasoro doni make bon Abdullah ibn Mas'ud alima dirko o komedina la amadal ka kalinyana okuma bi nisbati lahu hada amr muhdath ni kokura de alife mais ay ijtihaduke are jija ni ala aka famuya yi ala famuya min dama okuma ko sisan muso ni ñogonaw la dala ni muso ñogona ka furuna fulu kan ga hakemi o be dama ni muso ñogona vraiment ni mo mi ni furu
aywa ani wata ne ka kan wi wata ne dama ladala ma wata me dama et puis avec furke min fatura bo cienta avec layda fana sigi kuma Abdullah ibn Mas'ud ale kirti ninde cedo do wulla ashja khabila do wulla ka jo ma qalbul sinani wulla uko Abdullah ibn Mas'ud amme shedeya iflaka kirti ga cugum na de nin ko de la ka ke muso dola auna am balma muso do kumbe afana ci fatura nin cugola ala kira kirti ga ninde muso ndo barwa bintu washiq ala kira fana ya kirti ga tanni bon harna ya sura mas'ala ni mas'alatun fiqhiyatun khilafiyya so soli bala don baw ñonje mais Abdullah ibn Mas'ud ko tarafa mi fe ani don baw do e baraka ni ni ma muso yi a ñono ka furna fulo de be dama abe cienta abe laydasi okuma Abdullah ibn Mas'ud dan ni sojar ni ndona amma del kan ni sojar ñonge fiu mafo ay ni sojar mi ngeni akaslam ay adoni islam ala domina ni sojar mi ngena borola akani kirim fleka be ala kiraka kirima amadel ka ay ni sojar mi ngena amadel ko ñoko ni sojar ke ko rela mamma halu shahidi miye Abdullah ibn Mas'ud aflaka sigi katra ala kiraka aywa ikirima bo ninkera sahaba to minu nyana ulufe kokurate mais Abdullah ibn Mas'ud ale kunten kalama ni ni shi folo ka kala nyana okuma bi nisbati lahu amrun muhdathun ale fe kokurado mais akele ka kir don ka fo ja ni folo ka koro asigana katrama okuma silame ni fenno nana e kunta kilo e fe kokurado mais ja don mawye aywa o koyin dirasa kiri sabat lembala aywa okuma ibe segi katara doni mawde ka kuma ba ya famu naso ala kire min foala walma ala min foala qur'an kono ni don maw yola sabati ibe segi kataro ba والثاني أن تكون غير منصوص عليها في مصادر الشريعة الإسلامية وليس للعلماء المسلمين إجماع عليها بو أكاكو فلنا كوكرا سيغرما فلنا كوكرا من نسيما فوالا يا فامو سلامية كشريعة غفو كراتي قرآن لاتي حديثة لا نين كوكرا من فلك كيني نين كيرتي نين مدري كان فلو دون باو فنماس أو بكيري كالا كوكرا نالينو ate qur'ana la ate hadisa kono wa dun bo yere madili ka kuma ninka ka benga kiri do fala bo o fana be kila katara kilaroma sabama ويدخل في ذلك انواع المستجدات والحوادث الثلاثه التاليه وكما نمكلا كاترا سيكورما sabama kukura minun nana ate qur'ana kono ate hadisa kono dun bo madili ka kuma ka bon وبس كلاكتر كلورنا سبما النوع الأول نوازل ومستجدات لا تقع تحت إبداع اليد البشرية كمسلمين يعيشون في أقصى المناطق الشمالية والجنوبية من الكرة الأرضية حيث يمتد النهار أو الليل لساعات طويلة بل لعدة أيام مع ما يستلزمه ذلك من تحديد أوقات عبادات الصلاة والصيام وغيرها فلو كوكرامي نا إسلامي وسرم ما أدم الدين كدون يرتالا على يرد كودلان يوي أدم الدين كدون يرتولا bon ina fo sisa na ya soro mu'minu aw be yorodola yeno nishu korabse ka klicha manke shukonala wal mabse ka kalu chamange shu kelempela wal mabta soro klepela de bejanya abse ka klecha manke awa kasro klemabi wal mabse ka kalu chamange aywa kasro awa shumako okuma sisa olube seri chugodi هذه مسائل فقهيه oluka ka seri chugodi ube seri wati jetem ta chugodi et puis olube sungolo fana jetem na chugodi oluka sungo be chugodi bon okuma ni alla je salamiya damne la nunun kunte koy ka ko doni no mais ça mo minu sklembe o yoro la no lo dona salamiya la okuma ni ko kurade akorota ka fo ko wati nyere ke chugo ko kurai ai
o yoro ka be ala ka inda yen kile ba chugula ashufala ba chugula mais sisan ko kuraro be nisbati lil muslimin aw minun kira islami o yoro la sisan aw ka hakela ko kurado aw kan ga sili chuguti ya fam aw kan ga su chuguti kuma o bere kan ga nyebo kuma o yesu ma fulay ko kuram mi na be ke adama dinga do yoro tala ala yare ka ko dlanedo النوع الثاني مستجدات ابتدعها وأحدثها غير المسلمين سيغرما فلانا ويكوكرا منو نا ياسرو ني مغمنو يو سنتي سلاموتي كوكرا منو نانا نينما يكونو مر سلامو كا كو دلانتي ادما دون كا كو دلانو مر سلامي او سلامو كا كو دلانتي inafo ka tabarru bil a'dha inafo ka isun fondi sun fombe de chugodi inafo tibbu sisa furakeli a développer la kosobe aramadi seki sun fondo ta kan ni modo be na sun fondo chena ibseki inafo misalala ren mi seka awa do ren chena do ebi i ren kelendama wal ma example joli desabe dola bo ebe i joli di atila mokoma obe e joli boka dola nasro aw joli kelenya o kama ibta soro wati dola re obe wati do kerekra kama nasro mogomno nibi feki joli di obe joli non ta wa ka joli marke sebe kata mara o kuma ni ala yake ni joli desabe mogomina ala kan gishi es damana mogomin soro ita sura joli be bon abe la fi jolla wo jolun dota ani mo min joli jol kalte kele ka do ala ona nyono bon islamo kunte nunu kunte nunu ko kuraw ye awa nyana ma ko nala wa taghyir jinsi al insan ani adama de nonne yele mali ya famu ka che yele ma ka ke musoy wal ma ka musoy yele ma ka ke che den so ko nala والما بسكا كيره حتى بعد الولادة دو باكي كاچيه لما كاكي مسوي والما كمسوي لما كاكي چه نمبينو مسلمو كا كودلنتني يا فام سلامو كا كنون مبورا او كافري فانفلاو دي في والما عمليات اطفال الانابيب وبي دنتا وبي دمبو اباكونو kasura mase wulele ka mara yoro do la vitru kono abe la moy yana kase jigini niveau ma o fana be ibta sura hal ni hakada demma se me abe chugo mina nama bo aba kono do abe de se ba mo ba la bo ka mara yoro do la ka former yoro abe kena fa be de so kono foka akoko kase jigini hakema bo nimbela jelenye koye salamo kunte ndo wa tahdid jins al janin ani konona den yana ka aw yani musuka konota ya fa yani musuka konota mani be den sola ka sekese ka laje nasro cheri wal mamsudo ni mbela jele be kebbi men ni mbela jele kafiru de ka aw kudlanuye wa bunukul hayawanat al manawiyya ani tuni jere jakulu do beno association do beno ibta soro ube mani le ta soro fenyina ma minum be kan turi la manu ba fo on turi de onga to dungana wori be transformer ka ke awa denyi bo ni ote mo ngam mani la dro ite den soro bo ibta soro jekul do be no wobolu ube manita nturi ndeme mani minu kono ka lasago ya famu uba Allah sago Allah su yoro la kuma ni musomi mako be dena uba ta ka doila uba doila be kono tay be demulo ni bela jele to ka ko dlanu wa al istinsakh o fana beno istinsakh o jumeye ina fo ka fenlo transformer ka fenyele makka ke femore ala sabili misal ibta soro bagan fasu do be yoro dola bagan in qualité en fait bo be se ka bagan yoro do ta a joli walma zeme o kuma kana
a fasugu min be sɔrɔ anw fɛ yan nɔ u b'a transformer k'a don la k'a yɛlɛma k'a kɛ awa hakaza yanfɛta ye ɲɔgɔnna ye o fana bɛ se ka kɛ bon o misaliya la istinsakh misaliya falenni fɛnw na misaliya la pour que a ka faamu i n'a fɔ an bɛ yiri griffe an bɛ yiri griffe yiri qualité dɔ bɛ yen nɔ a t'anw fɛ yan nɔ o tuma i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka na n'a ye k'a griffe k'a tigɛ k'a siri na donc nin bɛ yɛlɛma ka kɛ dɔ in ye o ye istinsakh misaliya ye awa falenni fɛnw na pour que a ka faamu wa ithbatu nasabi bi aljaynat alwirathiya walima ka dambe dɔn ni fɛn dɔw ye da cogo dɔw ye ala min don adamaden na jayinu ye jumɛn ye ale ye mawadu dɔ de ye ala kɛlen don k'a don adamaden na ale bɛ kɛ sababu ka adamaden ka ɲɛnamaya farikolo bɛ lafi fɛn fɛn la ale de bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen lase farikolo ma dɔw b'a fɔ ma ko aljayn tɔw b'a fɔ ko gène bon mɔgɔ si ni mɔgɔ si ta tɛ kelen bon jayini min filɛ nin ye n'o ye gène a bɛ sɔrɔ den bɛ kilancɛ sɔrɔ fa fɛ a bɛ kilancɛ sɔrɔ ba fɛ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ cogo min na bon jayini ka baara n'o ye gène a ka baara ka ca a ka baara misaliya dɔ sisan misaliya la ni mɔgɔ min ni jogina jogida b'i la jogida in bɛ nɔrɔ cogo di i wolo fara la ça bɛ furakɛ wolo bɛ tila ka nɔrɔ ɲɔgɔn na mun de b'a nɔrɔ ɲɔgɔn na o tuma ala subhanahu wa ta'ala ka sebaya a ye fɛn dɔ de dilan k'a don farikolo la o de bɛ kɛ sababu ye ka joli nɔrɔ ɲɔgɔn na bon o ye gène ka baara dɔ ye a ka baara ka ca bon sisan dɔnni développera u bɛ se ka adamaden fa dɔn walima k'a ba dɔn ni o gène ye n'u b'a fɔ o ma ko aljayn i y'a faamu u bɛ se ka adamaden fa dɔn walima ba u bɛ se k'a dɔn ni o ye hari n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ayiwa u b'a jɛ bon nin bɛɛ lajɛlen ye tubabu de sera ninnu ma wal uqud tijariya al hadisa ani jago siraw sanni feere sira minnu bɛ yen sisan n'olu tun tɛ yen ka kɔrɔ wa anzumatul bunuk ani bangew nizamu kɛcogo minnu bɛ yen sisan n'olu tun tɛ yen ani société kɛcogo minnu bɛ yen sisan ni fɔlɔ n'olu tun tɛ yen ani politikiw ko minnu tun bɛ yen sisan n'olu tun tɛ yen i n'a fɔ démocratie i y'a faamu o n'a ɲɔgɔnnaw ko minnu bɛ politiki ko la ni silamɛw tun t'o dɔn wa dukhulul muslimina fi duwalil kafira ani silamɛ minnu bɛ kafiri jamanaw la u ni silamɛw u ni kafiriw ka vie bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni kafiriw bɛ ta assemblée kelen kɔnɔ jamanadenw don i n'a fɔ tɔw fana ye jamanadenw ye cogo min na olu kan ka kɛ cogo di olu ka hayatu kɛcogo o kafiri jamana ninnu na bon nin bɛɛ lajɛlen ye ko kuraw ye ani avion asafar fi at-ta'irat wa sayyarat ka voyager avion kɔnɔ ka voyager mobile kɔnɔ awa haka métron kɔnɔ ani bateau kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnnaw bon nin bɛɛ lajɛlen ye kafiriw ka ko dilannenw ye ninnu tun tɛ yen ka kɔrɔ bon sisan ni mɔgɔ min avion kɔnɔ parce que masalaw dulonnen bɛ nin bɛɛ lajɛlen la i kan ka seli cogo di i y'a faamu mɔgɔ min bɛ avion kɔnɔ i bɛ seli cogo di seli waati kan ka jateminɛ cogo di bon nin bɛɛ lajɛlen ye ko kuraw ye kafiriw de ye ninnu kiri ye silamɛw tun tɛ ninnu dɔn o tuma o ye sigiyɔrɔma awa filanan ye a nɔ salis ko kuraw sigiyɔrɔma sabanan mustajidatun diniya ibtada'aha wa ahdathaha ba'd al-muslimin o ye ko kura minnu ni silamɛw yɛrɛ de y'o senti an ye filanan min fɔ sa o ye kafiriw ka ko dilannenw sabanan o filɛ sa silamɛw yɛrɛ ye fɛn minnu senti bon u y'a ye k'a fɔ a ka ɲi ko kura minnu n'a kun tɛ yen silamɛw yɛrɛ de y'a senti ka na n'a ye bon dɔnnibaa dɔw y'a ye k'a fɔ a ka ɲi dɔw y'a ye k'a fɔ a man ɲi o tuma a bɛ na ni o misaliya a bɛ na ni misali 20 ani misali 1 ye o la fɔlɔ fɔlɔ
التزام دروس الوعظ يوميا في رمضان بعد صلاة العصر أو بين الترويحات صلاة التراويح أو بين ركعات صلاة القيام كواجلس دو سيغسين كركرانيا ما دونغو دو ني سونغولو دونا ني لازرا سيلا واجل كنه بسيغي دونغو دو ني لازرا سيلا واجل كنه كسيغي walima sufel nafila minum be ka sungalo fe okuma ka wajul kena do sigi exemple naye araka hake do seli wajul kena be sigi no bana be klaka ato seli walima ni nafila seli bana wati mina wajul kena be sigi yawmiyan ko ke dongodo walima tahajjudu ni o du kla seli mimbe ke ka wajul sigi o kama dongodo beke bon ko kel la daye ko sungalo la dongora beke bon ye ko kura de ye awa alakira manike awa sahabo manike me don ba do ba ke do yaay ka fa kay bon abera aflana misalamin di ni bo misalun chama ki mena nyefe don mo be nyon soso akirula do ba fo bida do ba fo bidate ni ala sona o bena e nyefe ni yangon tay dro ka misali di dro ko kuraw ye kalti hakemi ko misali di فلنا التزام درس الوعظ كل يوم من أيام 10 ذي الهجة عصرا أو عشاء كواجل كانوا كركرة تقولوا دونغورو ني ذو الهجة كانوا دونا ني وي سلبا كالو كلي تا فولو كواجل كانوا دو سيغا دونغورو ني لازرا سيلا والمنسافو سيلا بو ني كتابو من بامبول القرآن فانيا فجوبنا مؤلف السعودية يردي bo misali nunun do be soro yorobe me misali nun do kerkranyala ayolu ye saudiya wa jamana iradika ya famu kudo aka kitabu ko misali nun do be soro yoro chamana me do fana be ulu be soro saudiya jamana iradika kerkranyala bo bisika ke mo woro ya tawlu fe naam sabana tahri yawm al-ithnain aw yawm al-khamis لإقامة صلاة الاستسقاء سنجيني سلي أنين لو سلامو في سنة دو نسانجيكو غليرا كسنجيني سلي كي مي يورو دو بينو أولوبا كركرا نينتن دوي والي ما ألم سادو أولوبا صلاة الاستسقاء كركرا نينتن دوي والي ما ألم سادو إنا فو مؤلفو يرى يفو چوكو منا أكو سعودية كرامو چامان بوكا ube salati siqai uba kerekere nintene ndoy donc ni sanyuko gelera ni awa ube fika silike nyemgo reba swazi ka fo ka kentene ndoy na kasura dum foranga sinyini silike me do ma fo ni sanjugo gelera wati mina aka sili doro me do ma kerekere me muna oluko kontene ndo sabu do bala ni ala sona أدبنا مغا أولود ولا نفع ناننا تخصيص العشر الأواخر من رمضان بصلاة القيام جماعة في المساجد ناننا سنغلو طالبا أيوا جوسيلي جو جانسيلي هنا في أما أبي فودي كو جو جانسيلي نوبا فما كو تهجدو دو كلافة سلامو بيت دالا جي نيكون كا نافلا منو سيلي مسيرو كونو walima du kono ka faranyo ka sili nabi ko tahajjudu o fana o yi kokura de ye akunte ka koro akirira alakira na ka sabo ko fere bo o tahajjudu akira ye nafla min be seli safu selen ko fa yo klaka klakelin bla ka du klamba kono sawa walima bebla la ka du klamba kono sawa be kele naam o inanne al khamis دعاء ختم القرآن في صلاة التراويح أو القيام في رمضان ني سمولو كونلا كسر المامين دو بي وبيو قرآن دا من كاتا سورة الفاتحة كتاب لفو ناس سمولو نافلة لا ولي ما صلاة التراويح لا أتغو صلاة القيام الجوجان سلا بوني قرآن نيو قرآن دفرا يكanga duwa kala ya fami kanga duwa kala mais sisa ni corona en dafalo be duwa kala seli konnala corona kalan duwa ni corona bana en fle corona duwa min kala har nasro duwa nun tikeli
sisa akanne do ko nyinne no meseli konna la ka kere seli konna la ka do kalan seli kono ala kira muke sahabo mu wake a fora ko sahabe mun kumba ke ale kumbe do win kala abaka du kono mo dalaje ka do win kala mi akunte ke seli kono akumbe ke seli ko fere mais yoro dola awa ina fo yoro chamana bi o be do win kala seli ra konna la o ko be chugodi o ko kura de ala kira make sahabo make ما هو مثال دوي ورنا تأخير أذان العشاء في رمضان بعد المغرب بساعتين سافو سنغلو كونالا كسافو ولي إرتاري فتير كوفي ني إري فلان غناي بو مؤلف لكو سي سعودية جمنا لكو فتير بدو سافو واتي بدو ني كليب بينا إري كلي ني ديمي 1h30 تقريبا ودي او يول كلا داي كليب بي نكو في 1h30 وبي سافو له مكو سونغولو لا وبي اكل ليري فلاي كليب بي نكو في با كركره كاكي ليري فلاي اوكما كا سونغولو سافو اني كالو تو سافو كو بونيونا هذا امر محدث amma sabati ka fo alakira wal maka sahabo ay sungolo safo ani wati woro safo sel wati bonona amrun aw muhdathun fi din wal flana takraru al umrat fi shahr ramadan sungolo konna la umra kannuno ka meka umra ka shinya fla o kiribe to shinya fla wal ma shinya saba kalo kelen konna la sungolo konna la ka umra takrar ibe umra ke be klaka sigi ka ke o fana be cogodi o ko kuray ala kirama o ke sahaba ma ke شيخنا افتتاح المحافل الخطابية بقراءة آيات من القرآن الكريم ني جماد لا جيرو بكي بو إبتا سرو وبي أدايل ني قرآن كلاي وبا أدايل ني قرآن كلاي هذا أمر محدث ني كوكرادي مثال قرآن إقامة المسابقات والاحتفالات لحفظ القرآن الكريم والسنة النبوية والخطابة وغيرها كونغرو كي قرآن دروسي كما ولما حادثات دروسي كما يفهم ولما كونغرو كشا أو خطبة كلام كونغرو bon konguru akalte o kacha mais min woni la ko drono kosbe ni jema bo ke bi o ye korona musabaqay korona konguru jamana o tawbe dugu tawbe mondial rebe jinya betabe bo o mi fleni amrun muhdathun ko kurado konguru kuntei ala kira daga sabo klela o tuguni o be kla ka hafla ke no ye ceremony ka nyena jed la kama parce que ni konguru inkera ni mo minu ngayna kasna ga fo ni de be di manga wari ke envelope kono kata duma ya ayate ketene ambe hafla de organiser no ye cérémonie nyana je o fana ya dama ko ituni donc nyana je be organiser akama kerker nyala okuma qur'an wa minu ngayna ku bunya o fana ya dama ko bon amrun muhdathun do kokurado akunti سلامو دياكي دو ياي كفاكاي المثال العاشر مثال تانا التزام آيات وألفاظ مخصوصة في خطبة الجمعة كقراءة قوله تعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى كآية دو كرنكره جمع خطبة لا يفهم كآية والما اللفظ دو كرنكره awa juma khutbala ibto ko fo daiman ibto ko ayen fo khutba kon nala ina fo misali yala nasuri ka hamina ko yi ka silameu bla siranyu manka o ka laadil yala sabati o ka hine bal masruna o ka nyuma yak katara mugoma o kuma ina to ka fo Allah subhanahu wa ta'ala bi aw nyamari diklenye ani ka nyuma yak katara fantoma ani ka bal masrun ko luso ya famu ala kira sallallahu alaihi wasallama
ala kira kunte aya kelen kere ka fo ka buto ko fo khutba kono kuma fasbu kelen gunte ka fo kala kira kumto ko kere ka kumto ko fo khutba kono ala kira kuma yele ma sendo la be do fo sendo la be do fo me ka kelen kere da iman ibo fo ko o fana awa adama ko kure ani kam mo nyamariya ka fo kala ko fo wal istighfar khutbal awa khutba flana labana awa ina fo samba yo khutba kala no baake khutbal labana wa fo aywa wastaghfiruhu ay ya fanyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ya famu bo alakira aywa muke sahaba muke ka dume o kan hada amru muhdathun ani ka duwo ke nyomo ye ka dume o fanaka ka duwo ke al khulafa ar-rashidun nyama minu khalifa ba minu sigira alakira ko fe ka duwo daiman imana khutba ke bi duwo ke oli ani islami ko nyomo minu be awkuna bi duwo ke oli kere nyama ka dume o kan ko ni belajile ko kurade ni shikun sabatle te islami do de yake u yayi kafa kan misali tankelina إنشاء المنظمات والهيئات التي تعني بالدعوة والإغاثة وشؤون المسلمين كأسوسياسون إن كريه جرجكلو كريه يفهم أبي دعوة كه أبي علىك الدين لسه أبي جه كعلىك الدين لسه ولما نقولله مغمن سرو دكمنا مغمن سرو أبي ودا أو ومجه ندموي وأسوسياسون وجرجكلو تونغ أشابي an islami ko ko nyina boliu mani ni o lukunteno islami de ni kriye o yaye kafo aw ko nymawdo تنفلنا عقد المؤتمرات والندوات السنوية لتكريم العاملين في خدمة الإسلام وعلومه إن كانوا أحياء أو توثيق جهودهم ومؤلفاتهم وفتواهم إن كانوا أمواتا تنفلنا ويكا كونفرنسيو organiser ya famu ka conférence organiser bon mo minu nye mo la ko dono mo minu nye nobla salamelo ka nyina me ko nala bon okuma ka conférence organiser o lu bonya kama ka dono kere o lu bonya kama akera be nyina me ala sawa akera o te nyina me ala sawa o ye chesiru minu ge dinala ka dono sigi o kama ko ka histoire kala o ye juhudu minonke o chesiru minonke ko fo pour que mo na uladge okma o fana ye kokure awa dina konnala akunteno tan sabana إقامة المهرجانات والأنشطة التي تحفظ على الشباب أوقاتهم في الإجازات الصيفية ka seremonu nyana jaw ka nyana je yoro sigi bon nyana je gwansante nyana je minun do ita soro nafa bula ya famu pour que ka demso nga congé konnala ina fa be nyana je awa nyana je minun ke masalan abse ka demson ta do katanu ye awa yoro minu yoro barkamaw ye wato lu ziyara ona nyono pour que uku ka wati ke hera la ukana awa congé bela jilenge ala kutane tulonge gwansana bo o mi fleni o fana ko kurawye o islami o baake do yaay ka fa kany tanana misali tanana asabi'u al-masajid wan-nadhafa wash-shajara was-siha wat-taw'iya al-mururiyya wa mukafahati at-tadkhil wal-idhar tanana uyetuguni ka semeni do kere ka foko misri ka aywa do wa fama itu usbu al-masjid la rado do baake fen chamana ube semen do kere ka fo misalela o ye misri ka aw semeni o do hon ko na leta soro jama jekulu ubu kipi misru senyalla ida soro na soro nga tono be no sa bo nini semeni sera amitani misrin awan senya ka fura ka ko kaje don ramita misri worla ambo do ko na be ko la
wati worbe ba fo mako usbu nazafa seniya wa seniya fana dogokun ibza soro no fana sera ube kipe yoro awa yoro sinalla dobe wulwulu labo yoro mun nogole ndo bita afranka je kan neto do fana be ba fama ko usbu shajara wo yiri turu wo yiri faraka awa dogokuni ibta soro ba laje yirte yoro minuna ka yiri turu yoro la wo semene kono ona nyono kenaya ani aywa ato sikarati min kelali walma droku kelali walma shida kelali wo dokuno kerekere olu kama bo nunum bela jelenye kokroye silamewu do ba ki obay ka fo akan ina fo ni ala sona ma bo dabana sin nun chama ma nyeflala tandurna uye al ayyam al wataniyya wala wa ayad al istiqlal donc krengren do be jamana konna la itaso uye feti donye walma independent fetu itaso silamo yere bake akrenglen lendeni wote kafru dronga koy har silame jamana bake itaso donc krengren lendo be no o bolu donnu o le jour férié o yuka nyanaje donye hari o dona itaso awa jamanati barake ani independent nundo ko lunni se joke silame o bake aywa نعم وبلجي الكوكرالي تنورنا المهرجانات الشعبية والتراثية يبتاسر كفو كونلا والمجمانير كونلا وبينينا جدوكي بروكي كانغال لا دكرو مثاليلا كانغال لا دكرو سينسي إنافو مثاليلا مالو غوفرنمان كا سيجدو سينسي سينانغويا أوا سباتيلي كما ولا مثاليلا kakena fo nyenaje ka nyenajo do sigi sinanguya kama bo ni nyam sala di fo note jamana yorob benata do bo o fana nu fleni o kokrawdi awa olugo deno tan wol flana tahri bidayat السنه الهجريه للحديث عن الهجره النبويه في المحاضرات والندوات والخطب والصحف وربيع الاول عن المولد النبوي ورجب عن الاسراء والمعراج ورمضان أنا غزوة بدر وفتح مكة كا تنول فلنا ويه كهجرة ساندمنه سيسا أنفل هجرة ساندمنه لا نو ويه محرمو كلوي أمبي هجرة بكلا أني كمناني أني موا أني بسبب أني كونو دلنا أمبي أكلو فلو يرد لفنا ببتاع سورة دوكا لا دلا ني هجرة كلو جورا وبي كما هجرة كخطبة ولا أني كونفرنس ولا ani gafew kono noy journal papier wi o kuma aw hijra kan ala kira boli makka kata madina o be kuma kan idasor sansa o tebla ni rabiul awal kalu sira o be kuma maulidika ma bayna muayyid wa mu'arid do ba fo bebe do ba fa tebe bo ni hakada rabiul awal kalu sira ni rajaba kala sira kuma beke al isra wal mi'raj ala kira ka sana yele ni rajaba kala sira pasge yarbutuna al hawadis bi azmaniha ko kira wati naka kuma kan wati da wala kuma rel la nyini yewdi ode o kuma bitasro ni rajaba kala sira bi kuma al isra wal mi'raj ala kira ka sana yele bi kuma ka ni ramadan kala sira ni o yisungalo bi kuma ghazwati badr do badr kale ani fatuma kam maganda ele olu kra sungole kono okmo bi kuma oluka o makka nim munasaba nunun jete minen nasira ko minun kera la kufo bo nim bela jelenye nin kera la da islam obulo akera la da islam obulo la da sabatle tan flana iqamatu majalis al-aza li 3 ayyam لاستقبال المعزين لا دور بينو كليسبا نمو فاتورا سوكا اقرباو وبي كليسبا سيغي pour que ma mino bena duwauke aywa kolukumbe ina fanya fuchuko mina kitabu tigi misala minu fla kono misali nunu ndo be soro yorobe me misali do ayolu do o misali nu nyere kerekere nyala ayolu misali nun ta saudi jamana yere deka ya famu bo aflega nimmi fo nimbu yere fe ube kile saba sigi mo minu mina duwauke ya famu pour que awa kolu kono du kono
bon a bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɛ saudiya yɛrɛ dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la dɔw b'a fɔ a tɛ bɛn dɔw b'a fɔ a tɛ bɛn dɔw b'a fɔ a bɛ bɛn 19 Asha ul Walidain o fana bɛ saudiya jamana la Asha ul Walidain a bɛna u détail di ɲɛfɛ ni mɔgɔ fatura banbaatɔ denw kalo kelen kalo fila tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u bɛ dumuni dɔ labɛn ka u teriw wele ka fantan wele k'u ladumuni u b'o de fɔ u b'a fɔ de ma ko Asha ul Walidain bon kuma bɛna k'a fana ka ɲɛfɛ dɔw k'a bɛɛ bɛn dɔw k'a tɛ bɛn mugana at-tahniyatu sanawiyya bi dukhul al-'am al-hijri ni hijra kalo fana awa hijra kalo sankura mana do ka ɲɔgɔn fo ka fɔ ala ka san hɛrɛ d'a ma wa kullu amin wa antum bi khair donc ina fɔ ni seli awa selincini ni seliba an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye cogo min na o kuma ni hijra kalo fana hijra sankura mana jɔ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ten kuma o ko fana ye ko kura de ye ni ala sɔnna a ka masala bɛna boli nin bɛɛ ka ɲɛfɛ dɔnnibaw ye min fɔ a la a bɛɛ bɛn walima a tɛ bɛn muganin kelen na ani laban إحداث تغييرات في هيئة المساجد كالمحراب وتقصير الصفوف من الجانبين ورسم خطوط على فرش المسجد لتسوية الصفوف وتثبيت مسند خلف الصف الأول وغير ذلك من المحدثات الدينية أن تغني تموان كلنا نو اللاباني كيلما دو مصري كودو لا مصري كودو بينو يلما دو ناولا إنافو محرابو دلانشكو أني كصفا awa nunkun fila tigɛ i n'a fɔ misiri kɔnɔna la safa kan ka taa sigi fo kogo de la mais i bɛ taa sɔrɔ misiri dɔ la laada la u bɛ safa tigɛ ka tɛmɛsira bila safa ni misiri kogo cɛ bon a bɛna kuma ninnu ka ɲɛfɛ dɔw b'a fɔ a bɛ bɛn dɔw b'a fɔ a tɛ bɛn ani misiri tapiw yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ misiri tapi tɛrɛ safa tɛrɛ tigɛlen bɛ tapi sanfɛ pour que mɔgɔw ka jɔ ka tilen a bɛ alimami dɛmɛ a ka baara la kuma bɛna se nin fana ma ɲɛfɛ dɔw b'a fɔ a bɛ bɛn dɔw b'a fɔ a tɛ bɛn nin bɛɛ ko kura de ani ka sɛmɛyɔrɔ dɔ dilan misiri sapa fɔlɔ la ka sɛmɛyɔrɔ dɔ bila awa dilan yen nɔ pour que dɛsɛbaatɔw mɔgɔ minnu se ka jɔ ka mɛn olu na sɛmɛ o la nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye kuma bɛna boli a bɛ ka ɲɛfɛ o kuma ko a ka ca nin ye misali dɔ de ye dɔrɔn k'a di pour que ko kura yɛrɛ sigiyɔrɔma hakɛ a ka faamu o kuma ye ko kura tila ka taara sigiyɔrɔma 3 ma an bɛ se k'a fɔ sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye ala yɛrɛ ka ko dilannen adamaden ka don yɔrɔ t'o la sigiyɔrɔma 2nan ni 3nan o ye adamadenw yɛrɛ ka ko dilannenw ye mais 2nan in o ye mɔgɔ minnu ka ko dilannenw ye silamɛw tɛ sigiyɔrɔma 3nan o ye silamɛw yɛrɛ ka ko dilannenw ye bon ni sigiyɔrɔma 3 ko kura mana kɛ cogo o cogo a tɛ bɔ nin 3 dɔ la kelen kɔnɔ حكم سيسا فالواجب على المسلمين في هذه الحالة الاجتهاد وبذل الوسع في استنباط حكمها من نصوص الشريعة الدالة عليها أو ردها إلى أمثالها وأشباهها في كتاب الله عز وجل وسنة رسوله عن طريق القياس حكم أن كوكران دومنا كيسا بارا بالدون مودي بولسيسا وكو جيجا كالاجة na ya so ka dalu ni qur'ana kono wal hadisa kono an tariq al qiyas wa asma nyona minum be no nano bolendo o be asma nyoma ka kiri ni ka fala abebe wal matebe ya famu okuma ni o ka ijtihari yara ka fon ni fle ni a nyona ni awani kanga haramu yadi ubo haramu ya na te haramu ya kende ni awani ni awani ndungo ede sigasgali kofe ani famu sabatilen ko fe wal man nabe daga fana donc una kiri ka fa be daga ka fo kokoro mana na dina la kasna ga giringa fo ko haramu wa kullu bid'ati dalala ko o manka wala yajuzu fi an-nawazil min amr ad-din an yubadara ila tahrimiha wa ighlaq babiha bidun hujjatin wadihatin wa adilatin qati'ah kokoro mana na dro ka fo kullu bid'ati dalala awa هذا بدعة هذا حرام ني بدعة ني حرامي بدون أي دليل كسر الدلو فويتي كم من كake
باسكي نو كيرا درون وإلا لأدى هذا المسلك المتسرع إلى تحريم كل طاعة ومعاملة وعادة وسلوك ذي صبغة دينية لم يكن معهودا في الصدر الأول ومن ثم يغلق باب الاجتهاد في النوازل المستجدات بكوني أو ننتصرين كوكرا من كدر حرام بدأ دلالا ينين فويتالا نو كيرا درون يتاسرو ينما يلا فين في بك وبلد اللي بك حرامي أكرا دينا كويوا أكرا بوليتيكي كويوا أكرا فراكلي كويوا أكرا إيكونومي أو نفلوي أو سراوي سوا ينما يلا جولم فيمنونا ni ani dina be ñogol laje nin tasira be ga sabu ko belaji la haramuya fen fe ku kure o belaji la be ga awa haramu ñanama ya dun ko te ba ñanama ya ko te ba o kuma nakira fe mana ke ku kure fe mana na no kunti ala kira ba ga sabu ma ke o belaji bid'atun dalala haram ñeñin foytala a o be ke sabu ka donu mo tege siri o se ka foy ke ble kokura minum be ko tsaka kiri ni ka fala o tsaka foi fala no kera dogo munde be ke maw bena nyasi jume massa al qawanin al wad'iyya wal aadat al ajnabiyya no kera mo benu nyasi muma luwa woro min beno ni ala kan luwate adama do yere ka sharab lale mo bena yele makatro ni masada mo bena yele makatro ni makabara kenodi anil lada minum be ni maworo awa lada jugu minum be ma wero kal lara min nanga dambete ñogonta min nanga tabulo te ñogonta ma mo bena wodi la dige donc wa hakada mo bena bla islamia ka dina place la ala kan gisoma okma aywa ak me fega misalu di amma ko kora minu me ken ñana ma ko nala jinya ko wal ma dina ko a beladile me kla katara ni sigroma awa sabade ma kuma wati anta muluma claro kele ni o sisa kokura minum flen ni don bawo babla minanyu men kono kokura kalite sababu fle ka fone ni nunun do kera sa don bawo babla minanyu men kono kuma an me fika kuma de ka me wati dafara inshallah mo blaka si wara makono ni ala ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka shi kalfa ani kenya kalfana ambe belajele fo ambe do ke belajele ka do yin befe subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ayetonga kalange anga alado. Ayetonga kalange alado. Anga kanga kalange anga alado. Ayetonga kalange alado. Ayetonga kalange kurane kalange ku anga kala. Anga alado. Ayetonga kala ahadisa kalange ku anga kala. Anga alado. Ayetonga kala sele suran kalange ku anga kala. Anga alado. Koni kibe ala sebe ala tirafe wani makala. Ite alado. Koni kibe ala sebe dina kuma fo wani makala. Ite alado. Koni kibe kitike silame titi kibe.